te warti la mumo kawa war beta ga sumur bay masukuru Kilibiti Jale Saki Kya akara juri Gana wala Jenge ha Yan fa san flani sa Aberi Ache Ai Kai me bila Sadila Ti ni moto soro Ah ibu soro Aflani Allah jilla Afle Tabarakallah Che Ala kisi ni gatoro Amina Rabbi Ala kisi ni gatoro Amina Rabbi Wai Jenati la Awo Ni joni ni masa Hera bila kuma be Wai Ute che Wai Wallahi Ni mana baro be Ongole ka moto ja Moto jima Wallahi No kwa barka Ha barka Ka barka Radu Ne Abkumi Bila ba du farfano bimaja Koramadu anna jamana bilamba ahina bara dokoya ne sile de bi somaya mo sima tamakele numa che ne tara wartige war kele jam ngaw che wala de sungur bay makan sile tu ya Skilibiti che ne ay malla de anna wartige de alamine kawa mobili karaki san ko di sungur ba ma cham fedo yan sina eso gaji Kilibiti ete min kalama abe mobili min sangali sungur ba ma o sungur bay ni be ko do dilale Ya famu. Fina wala sai ka famu. Ere mi plani. Don temana. Iku tuka warso ko sobe siguro kele na no. Wallahi okera. Mi so na pulula fambe. Okera moti ala fitiri wala. Ere na kuma ni sanche. E ka ke fiendo ani bite. Wallahi eni mo mo kra fiendo ay nyongo fe. Galuma du fra ba club. Jandu. Wa abe here ma fe no ba bebulo. Wai. Me ni ay ma shi soro. Ire funaga idaga ire ga jetimne kede. Eni nga fora ka foko sangan wati dakabana muso de be bolo ka suni kono ko du furuki alaike koramadu che mi ka kerena alni ya ki referana che iseta la koy inyala ha inyam so da kona nuna sumana ko ubu de ka wane bara ka fa kuye sadaka dinema che nyeta kula ubu kenga nya famu sisa ubu de kena fu na sadaka feno de ema voilà ka soro ku yire dema voilà ike mani fe wala de mo va faire so gratitude là o gratitude o mai alitoni che nya ka nsiala ise bala de nsiala e ko ni tebi ga kusi jalala se to la nu nana i ba fuye ko ku wa ko ne ke ala sisan ko ne re bura ala ka be kle de marobo koramadu wa kale yire ni kele wa kan wo so akadi yire che koramadu akai o te ka cheshi la ko i ba fa ko ayi ubu warde ma che meta fu no te di moshima wa te ke fuche dugulun ko ka wa te war soro yire tu ko no fi bo kuma ka ti ala kuma kai itala wai sisa me minga an ta buraka rola rola awo an ta pour ga ngase ka ko do sigisenga na sirai an be temi ka baro duma ba d'accord awo an ta maru moto kurate moto kura luki aymi ala pressa klibiti yire ka ko après moto play atonita aje klibiti fuji bena na sabara ma ai klibiti na sabara ai no kun tele ko pe o bi ki tuji bena atonita ai na te ki sa ke irin dabla sa ke ai che tele te ji sa klibiti sa te ji fataji wala intele fataji mo tele klibiti ikram beko itile klibiti yele sabali yele klibiti Khamadu klibiti wallahi ni ma fuki yento yo wallahi yento yo redi ela mutu kura bito talo ibiti bogi bilo duguma ya fama kolon he koni se makari angata bura mutu tangata bura Khamadu nte fu la metu nti la mere chef parler sa chef parler sa nte pardon nti la mere chef fama klibiti ben ala na la ka te fiento ni moto boli ini ala ti ma daba ma dabo ko kama ti ma daba ko do kama na fa dam dade nya fa dam de da ka dam da bi yere fa iti sigi koroma ko fo ka tani dam da wa we koroma atayewa ni ne me sandu ya fama cha kana ni yere bana ki to da kinna na mega no ka graci la de ya fama koroma du te fashe Khamadu adibine de bura adeli ha ma del jodi adeli Khamadu la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah ki bi yere fa fu ite tala alake etaro mimi nyo ko ni yiri de binye Khamadu bisus mata mais sabali
Ah, cɛ. Siyɛtɔ bɛ moto boli yan. Cɛ non bura i ye n bɔ bi yan. Wala i ye n bɔ bi fiyewu. N'i la kun tɛ n satɔ de ye fiyewu. I ye n bɔ fiyewu. Walahi. Wala bura i ye n bɔ bi. Ala ma n bɔ dɛ. Ala ma n bɔ ile de ka bɔ bi. Ni ne tun ma nin ye. N'i le tɛ. Ne ye n to cɛ ka mobili de la. Ne ɲɛ bɛ i ni kɔrɔmaru la. Ala. Bura i bɛ n bɔ ala ala non ala y'i bɛ n kɔrɔ. Walahi. Cɛ kɔrɔmaru. E bɛ t'i yɛrɛ cun dingɛ kɔnɔ. N'i kun ye dingɛ jɛ. Kɔgɔ tun b'i ka maaya ban pewu. Safurulayi. Safurulayi. N tɛ sa. Ayi saya yɛrɛ tun tɛ i bɔ sama woro furancɛ bi fiyewu. Ayi bɔra fɛn woro furancɛ min tɛ sama ye. Walahi. N ko ne y'i ye e jigintɔ dingɛ kɔnɔ. Et puis kɔrɔmaru fɔ facile yan. N'a nana fɔ a fa ɲɛna ko k'a yafa n ma. A fa ɲɛna. Kilibi kana yɛlɛ n kan kana yɛlɛ n kan. Kana yɛlɛ n kan. Kɔrɔmaru. Bura fa ye k'a kana yɛlɛ n kan. Yafa ma jɔ. I ka siran dɔ ma k'a sigi. Yafa ma. Yafa ma. Yafa ma. Kɔrɔmaru jo t'a la fiyewu. Jo foyi t'a la. Awɔ e jo t'a la o. Ne tɔlɔ ka nin fiyewu. Awɔ e jo t'a la. Walayi. Kɔrɔmaru nin t'an ka ala tanu ye. Walayi. N'a kun taara yɛrɛ fa. A t'a dɔn ko fɛn b'a ɲɛ. Ala tanu tɛ dɛ. An y'a fɔ ko buratanu de. A kɛra buratanu ye. N'i ye tɛ ni fatɔ de tɛmɛ ko la. N'i ye tuma sa n bɛ fa la ɲinɛ a tɛ foyi bɔ a la. A tɛ foyi bɔ a la. Kɔrɔmaru ayi sa. Kɔrɔmaru ka sabali. Ka sabali ne mun kɛ. Kɔrɔmaru ye ka mun kɛ. E b'i mun de kɛ. I ye min kɛ i t'a dɔn wa. Yafa ma sa Kɔrɔmaru. Yafa ma. I ka moto de ka ɲi fiyewu. A ko tiɲɛlen tɛ fiyewu. Cɛ. Ko ne kiri bi t'i ye tan de. Buram et puis kɔni de sanfɛ. Bura i bɛ n kisi bi fiyewu. Kɔrɔmaru. Bura min kisi dɛ. Mobili kan n bɛ t'o tɔ laban. N ko mobili min ka yan. N bɛ t'o tɔ laban. N'a ma ɲɛ ko saya ma bɔ. Awɔ taa ka na i bɛna n sɔrɔ yan. I bɛna n sɔrɔ yan nɔ. N'o ye ka mɔgɔya kun banna bi. E ma ne fo ka funtɛni wuli ne la. Jagoya t'o ye. Non. Ayi foyi min sen sɔrɔ. Foyi m'a sɔrɔ. Ayi ne kun sen kari la i kun tɛ se yan. I ye cɛ fɔ. Cɛ fɔ Kɔrɔmaru. Walahi n tɛ mɔsi in dɔn i bura kɔ.